kuna fini jamana lawa amunu ba fla dongo do maliko na ni maliko khamba fa ko bela jene ni nyawma kato aw sigoro la ke ni kuna funi telema munu be ba anwa jamana kono awoni ala tege ko kuna funi telema onda aw ma ko bela jene to aw sigoro la biye sibri février kalo kle duru samba fla ani mugan fla ama fa kayo bismillah ko flash ba mananga keneka jamana nyama colonel Assimi Goïta ale ko na ka chedon ko no mi nyogo nyeteli mana ko nyogo mi yere nu bobulu ko conseil des ministres ka ko ro conseil des ministres de be ko nga jamana ko na logo ko arabadu ka keni gela ko munu be banga jamana ko nga jamana nyama colonel Assimi Goïta ale ko na ka chedon ko ni nyogo nyeteli maka ko nyogo mi yere ko na nga jamana nyama colonel Assimi Goïta ale be ka nyina ka ministre nyama fa no shogal ko kala may ga kana ka chedon ko nga fara nyogo ke fara nyogo nga mi yere nu na bolo no blas fenke bolo no blas mera no blakata sola so mi sigleno anga shara sumba talla na be bolo ko lwa so mi sigleno o kuna anga jamana kono no lu mo ko be bolo ko sente ya bira saku na bolo no blasa benke kadi o jakulu mo kono no mo kata fleli ke sebe min bora ka keni anga jamana chama se fanga kunga na lebe bolo ko révision de la charte de la transition flali bina ta ke seben khasa seben min fene blale no anga jamana kala ta fliko ka flali bina ta ke seben khasa seben min fene blale no anga jamana docteur so bawo joli kunga flali bina ta ke seben ka seben min blale no anga jamana na folo kunga kunga flali bina ta ke seben wara fene khasa seben min blale no anga jamana funitigla mo ko kunga no lebe bolo ko police territorial alaba sa fleli bena ta ke seben ka sa seben mi yere fene no o blale no anga sanu boro mo kungan ko kana lebe bulu ko minde yatela o datugulu ko kungan ko ka anga jamana nyama ira ka fasa ko sente mo ko ni faranyo ke kunu juma faranyo ka mi yere no be kata misigi ka miri ke ni seben kelengele na bela jeni ka wala so be se ka kuna foni jenyo de anga jamana kono do ma to ka mina wala sa fela be se ka soro gela wala jona gela munu be ba anga jamana kono na fana tellement flanam be ana la ka fasa ko farajala kele atoma union européenne kulu kon boraka nyangili bi anga jamana nyama ma duru ka o ma duru ya rasa no anga ministre nyama e shogel ko kala maiga anga ministre mbe ko Ibrahim Ikasa maiga anga ministre mbe ko Ismail Mage fogata se anga jekulu nyama ma no sente ne ale to Maliki Jawye ani Adama Jara Ben le cerveau na le fene be baraka sente na ali na le jekulu nyama e jekulu minama foko yera wolo de bosula arampar farajala kele asoba union européenne ulu kon boraka fasa kulu kan nyangili meni mo duru ka ko nyangili yarate do resa ko ri ko ni mo duru ntena se ka du farajala dugu shila ko ani ko ni mo duru nunga warbe farajala dugu la ko tuna se ku bulu daka ko al ni mo mi fe ka warchi ka bo farajala dugu la hanan ni dini mo duru nunuma ko tuna se ku bulu da o warinka kuna fana wara kunga sa kunu juma anga jakulu ba musigileno na lebe wulu ko yera wulu de boso la rampar ale ko nano fa jakulu to yo boli ba ke kunu boli mi yera nu yo ka anga yoro la yoro mi no be wulu ko tour de l'Afrique o bolo ko mo kona na sa wulu ko ne ayira ka fasa ko farajala ka sora si ba nga jamana kona ko konu ka sora su da kale ma nga jamana kona kabini samba fla antan nane ko na le no ko be na onde me kelela mi yera ni ba ma ci walu mo ko keleno ko nga jamana ta ko segere yera wolo de bo rampar na jenyo ko to ko ne ayini ka fasa ko dibini ni rajala ko kani keleke chede nuna na jamana hona ko ni mi ma faro ho gela ko foi ma bala kulu ba nyini farajala ko jamana fe ku ko nuka keleke chedo mbeta kata no e barkan minisma fokata setta ko ba ma ko be ka keleke chede nga sigi ka jamana kono ko ka on jamana la kana to on yara bolo alisa kuna fona wara kunga anga ministre mi sigileno kena ya bunga ko kana le bebele ko Jemina to sanga dale ko ni takamaka anga sola so mi yera no be wole yen pesi no so blalen ko no anga retraité wi o kum kana la sa o luka nyama ba no Usman Karim Kulubala le ko no boraka ni sonjali ke ni sonja mi yera na be ka foko o luko ni sera ka war bala do nyina war ba mi yera no ye be sia fo milliard keme fla ani binani ma ka ken o lukume soro mi ka koro no ye milliard keme fla ani mugani kele ayira ka fasa ko o luko ni sonjali mbaro ko ba ko lube wari mi bala ka koro ko ye milliard ta ani shekin ko soro ba ke ko ko fo war to bena to oluha war bon honnana am takati nasara kati saira la ka fo ko ka keni du ba kele ani kemembe kati du honnana ko momoni ko ni kera momoni mi yere no we du kema worata o du kema woro mi yere ni ayira la ka fasa ko anga bana mi no be wolo covid 19 ko ka keni o nana ni gela ko munu be
an ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ jamana tɔ bɛɛ lajɛlen na k'o dugura o du 600 la kosɛbɛ o hukumu de kɔnɔna sa an ka jamana ɲɛma colonel Asimi Goita ale kɔni ye an ka du wari 18 di nin du kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma walasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na ka kɛɲɛ ni covid-19 ye gɛlɛya min lase u ma an ka jamana ɲɛma kɔni y'a yira k'a fɔ sa k'olu miirina de ye ka jamana kɔnɔdenw dɛmɛ kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ an ta kɔ kan n'an taara kɔ kan sa an ta Algérie kɔ ka minisiri min sigilen don ka kɔfɛ k'o ɲɛnabɔli ma n'ale tɔgɔ ko Aramatan Lamara ale kɔni ni kunnafoni di sɛbɛn mɔgɔw kɔni tun bɛ laseli la kunnafoni di sɛbɛn min yɛrɛ n'o ye France 24 ani RFI hukumu kɔnɔna la sa Algérie kaw ka minisiri min sigilen don ka kɔfɛ k'o ɲɛnabɔ ale kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko Algérie dugu kɔni labɛnnen don ka kuma ɲɔgɔnya kɛ an ka dugu ba Maliba ani France ni ɲɔgɔn cɛ ko walasa ko gɛlɛya ko minnu b'a ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛlɛya ko bɛɛ bɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ yen cogoya min na Algérie kaw ka minisiri y'a yira k'a fɔ tuguni sa ko ka kɛ ni gɛlɛya ko minnu bɛɛ tun b'olu ka dugu ni France dugu ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛkɛcɛdenw ka pan k'u tɛ pan olu ka jamana kɔnɔ ko kuma ɲɔgɔn bɛ ka ko la ko don nataw la ko fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ la ko don nataw la k'a bɛ se ka kɛ ko faransiskaw ka kɛlɛkɛcɛdenw ka pan k'u k'a bɛna tɛmɛ olu ka jamana kɔnɔ a tilala k'a yira k'a fɔ sa ko faransiskaw ka jamana ɲɛma Emmanuel Macron ko bɛna ɲɔgɔn ye ba min na n'o yɛrɛ bɛna kɛ Bruxelles kaw ka dugu kɔnɔ ni kalo in cɛmancɛ la ko ni olu ka jamana ɲɛma yɛrɛ o kɛnɛ kan k'u kana bali mɔgɔ si la an ta Maroc n'an taara Maroc sa yɛrɛ la k'a fɔ sa ko Maroc denmisɛnnin fitinin dɔ n'ale yɛrɛ ye san 5 ye ko n'a jɛɲɔgɔn mɔgɔ 5 binna Maroc kɔlɔnjan dɔ kɔnɔ o kɔlɔnjan in yɛrɛ sa yɛrɛ la k'a fɔ ko o janya bɛ t'i jɔ ko fo mètre 32 ma ka kɛ u bidon fo ka se kunu jumadon ma sa Maroc finitigilamɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ baara na sugu bɛɛ la walasa olu bɛ se ka nin denmisɛnnin fitinin san 5 in n'a jɛɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen bɔ ni kɔlɔnjanba in kɔnɔna na cogoya min na komi aw yɛrɛ bɛɛ y'a ye bɔlɔlɔsiraw sanfɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka wuli ka dɛmɛ don ni denmisɛnnin fitinin n'ale bɛ wele ko aranya n'a jɛɲɔgɔn 5 tɔ ma walasa u bɛ se ka bɔli ka cogoya min na an bɛ dugawu de kɛ ko ala k'ale petit aranya n'a bɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ko ala k'a n'a jɛɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen ni kisi Mali kunnafoni jaban laban ni kunnafoni telima ni kuma bolo ka dɔw bɛɛ lajɛlen kulo ka tɔ sigiyɔrɔ la an b'a fɔ k'a k'an bɛɛ flash yɔrɔ kɛnɛ kan